بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. قال الله تبارك وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. السلام جماعة لجل كجاكلو لمل كجاكلو cɛ ani muso an bɛ fɔlɔ ka foroba Allah subhanahu wa ta'ala fo ka barikada ka waleɲuman dɔn. Ale Allah subhanahu wa ta'ala de barikada masa ye, ale de waleɲuman dɔn masa ye. O tɛmɛnen kɔfɛ nɛɛma ɲini kisi ɲini ani barika ɲini an b'o ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ko ka kira kuntigi kan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu mini sɔlila ka siɲɛ kelen, Ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli ka siɲɛ 10. O hukumu kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ aw tare aw bisimila, aw n'an bɛ kun aw ka jɛmukan Mali kɔnɔna na, jɛmukan min aw tɛ dunanya ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, ni a titre de ye ko dɔnnibaaw ka kɛnɛ walima wajulikɛlaw ka kɛnɛ. Dɔnnibaaw ka kɛnɛ ye jɛmukan ye, jɛmukan min ni DMS TV studio nɔrɔmaba ni ɲɛmaayaso y'a ta dɔgɔkun ni dɔgɔkun an bɛ dɔnnibaga dɔ bisimila an ka dɔnni tabali kan. Hukumu kɔnɔna na bi an b'an ka dɔnnibagaba dɔ ka bolo kan, ɲamakɔrɔ 10e misiri kurakura min jɔra ne Fayidatu Tijaniya ye walima n ba an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo, nka an bɛna kuma d'a ma a k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka don an ka walanda kɔnɔ inshallah. Ustaz, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Tɔgɔ ani jamu? Ne tɔgɔ ye Umar Jara, bɛ n wele Mobo. Alhamdulillahi, Sheikh Muhammad Shafi ka kalandeni ye, min ye Sheikh Muhammad Arabi ka khalifa ye, o min ye Sheikh Ibrahim ka khalifa ye Mopti. Donc an ka misiri ladonni o ɲɛmɔgɔya dira an ma, alhamdulillahi ni waati in na, Ala k'an bɛn sababa ma. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala al-Mustafa. Balma alsamɛna fɔ Sheku y'a ka kuma ɲɛbila kumaw kɛ cogo min na n'aw ye. A tɔgɔ aw n'a jamu Sheikh Umar Jara de dit Mobo, ɲɛmakɔrɔ 10e misiri kurakura min jɔra Tijaniya mɔgɔw tɔgɔ la inshallah. O alimami ba dɔ don inshallah. An bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ sɔn ma kɛta ni fɔta ni ŋaniɲata kɛlɛkɛlɛna bɛɛ lajɛlen na. Nin bɛna kɛ an ka walanda sigiko filanan ye an Sheikh Mobo ni ɲɔgɔn cɛ inshallah. Fɔlɔ kɛra n b'a jigiya k'a fɔ lajɛlikɛ jɛkulu ni lamɛnlikɛ jɛkulu a ye faamu caman sɔrɔ o la. Walanda kun filanan bɛna boli sira minnu kan o bɛɛ bɛ ale yɛrɛ bolo, a bɛna tɛmɛ n'a ye o kan. A b'a ka mukadimaw kɛ k'a ka kuma ɲɛbila kumaw kɛ, an ka sɔrɔ ka don walanda kɔnɔ inshallah. Ustaz, falyatafaddal mashkura. Alhamdulillah. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الأوفى. قولوا يا حمة الشيخ حضور لنا بهذا المحضر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد السادات قائد غر المحجلين رسول رب العالمين. ورضي الله عن شيخنا الختم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه وأرضاه وعنا بآمين. وعن صاحب الفيدة مولانا الشيخ الحاج إبراهيم ياس رضي الله عنه، وعن وسيلتنا شيخ محمد العربي ابن يوسف بمبتي رضي الله عنه وأرضاه وعنا بآمين. ونسأل الله أن يحفظ خليفته ويؤيده وينصره على نصر الإسلام والطريقة والحقيقة إلى ما شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ko an ye walanda min kuntigɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o walanda kun bɛ ala kosuma kan ana kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma an kun bɛ tijaniya de ɲɛɲini an ye a daminɛ yɔrɔ dɔ de la k'a fɔ diinɛ nana sen min kan o de kama maa minnu ma faamu olu hakili la ko tijaniyaw ye fɛn kuraw ye ka don diinɛ kɔnɔ an ye dalilu di o la dalilu minnu bɛ faamuyali di adamaden ma ni maa min bɛ fɛ k'a faamu parce que fɛn bɛɛ f'a ka sɔrɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min a ka di ye de ka fɛn faamu donc an b'a jigiya faamuyali sɔrɔla o émission na o cogo min mais o t'a bali an bɛ kuma ta yen ka tila ka continuer ka na don tijaniya yɛrɛ kɔnɔ o de ye k'a fɔ silamɛya a n'a fɛn bɛɛ de nana a bɛɛ dafalen de dira alakira ma sallallahu alaihi wasallam mais a misaliya b'i n'a fɔ jiri n'i y'a turu n'a bɛ falen a den ti bɔ o don a bɛ tila ka feere bɔ ka den bɔ ni maa min hakili la ko jiri feere ye dunan ye jiri kɔnɔ i tɛ jiri dɔn de a b'o cogo la a ko ni tuma min misi birila i bɛ misi biri i b'a sɔrɔ i tɛ nare ye a la mais n'i y'a bila dɔɔni k'a gosi i bɛna nare ye. Nare bɔra min? A ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ, a bɔra nɔnɔ yɛrɛ de kɔnɔ mais ni ko dɔn maa min m'a faamu n'a hakili la ko nare ye dunan ye nɔnɔ na a ko o fana tɛ nɔnɔ dɔn donc diinɛ dafalen de dira alakira ma don min a bɛ fɔ al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam diina tariqaw bɛɛ b'a kɔnɔ o don o de la kuranɛ b'a fɔ an ye wa an law istaqamu ala tariqa la asqaynahum ma'an ghadaqa a ko n'u y'u tilen siratigɛ ma a ko an bɛn'u min jiba la tariqaw tɔgɔ ye siratigɛ de ye donc o tɔgɔ in yɛrɛ o bɔra alakira de fɛ yen o bɔra kuranɛ de kɔnɔ subhanahu wa ta'ala ala ka kan de don donc o ka bɔ o la sisan tariqaw ye jihadi siraw de ye ala ko alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ko ni maa minnu y'u sɛbɛ don anw ala ma an b'u kana an ka siraw kan donc o b'a yira subulu jam'u b'a yira k'a fɔ sira minnu bɛɛ bɔra k'a bɔ alakira tile la ka na sisan a bɛɛ bɔra alakira yɛrɛ de fɛ yen sallallahu alaihi wasallam ala de y'a di a ma a k'a di zamana min waati la waati min mago bɛ fɛn min na parce que alakira de ko sallallahu alaihi wasallam al ulama'u warasatul anbiya n'o y'a sɔrɔ u tɛna na ni fɛn kura ye u bɛna na kira dɔ de ka baara sinsin parce que nabi ɲuman ka baara ye ka kira dɔ de ka baara sɛmɛntiya ka kira ka baara lase ka taa se kira dɔ nali ma o de ye nabi ɲumanw ka baara ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ale ka tile dɔnnibaw ale ka manton dɔnnibaw olu b'i n'a fɔ bani israɛl nabi ɲumanw tun bɛ baara kɛ kiraw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min a ko ale fana ka manton dɔnnibaw bɛ baara kɛ kiraw ni ɲɔgɔn cɛ ten komi kira tɛna na sallallahu alaihi wasallam ale de ye kira laban ye ale de ye nabi ɲuman laban ye o kira tɛna na nabi ɲuman tɛna na o b'a yira k'a fɔ a ka mantonw de bɛna diinɛ in kɔnti fo ka taa se a diɲɛ laban ma o de kosɔn alakira b'a fɔ a ka hadisa kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a ko la yazalu qawmun zahirina ala alhaqi la yadurruhum man khadhalahum a ko mɔgɔw tɛ wuli i b'a sɔrɔ u yengenen no tiɲɛ kan hali ni maaw y'u lagosi k'u kɔbila a ko o t'u tɔɔrɔ o t'u ka direction falen donc ni maa min m'a faamu n'a b'a fɔ ko tariqaw ye bidayaw ye ko sira kuraw don an bɛna fɔ a tigi ye tariqa bɔyɔrɔ silamɛya kɔnɔ tariqa bɔyɔrɔ diinɛ kɔnɔ a bɔra kuranɛ de kɔnɔ ala de ko walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana maa minnu y'u sɛbɛ don anw ala la an b'u kana an ka siraw kan o la nin kuma in kɔnɔna na an tɛna tɛmɛ fɔ an ka a aya in tɔ kelen bɛ yen a tɔ kelen min bɛ yen ni mɔgɔ dɔw b'o de kɛ dalilu ye ka tariqaw lagosi ni a ye u b'a fɔ la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilillah k'aw kana tugu siraw kɔ munna a kana fara n'aw ye ka bɔ ala ka sira kan donc n'i ye nin kuma fila in ta k'a da ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a sɔrɔ u tɛ kuma modèle kelen yɛrɛ ko la tattabi'u subula o kɔrɔ y'a ye i ka fɛn ta i kun fɛ ka fɛn ta i yɛrɛ ma
k'a fɔ k'i b'a kɛ sira ye o de tɛ tiɲɛ ye mais fɛn o fɛn n'a taara ni izinu ye ka bɔ alakira la sallallahu alaihi wasallam o fɛn in siga t'a la k'a fɔ o bɔra ala fɛ yen donc tariqaw dun taara ni izinu de a izinu in fana bɔra yɔrɔ jumɛn a bɔra kira ye jihadi min di an ma a ka jihadi laban na a bɔra o sira de kɔnɔ parce que alakira yɛrɛ ye yirali kɛ an bɛ se k'a fɔ hadisa laban don hadisa min ni alakira y'a fɔ kuma in ka bon kosɛbɛ don min u bɔra ghazwatu Tabuk la a ko kharajna min al-jihad al-asghar fa ila al-jihad al-akbar ko an bɔra jihadi fitinin na an ka taa jihadi bala o y'a ɲininka ya rasulallah wa ma jihadu al-akbar qala jihadu nafs a ko jumɛn de ye jihadu belebeleba ye a ko de ye nin jihadi ye o nafsu min fɔra yen an tɛna don o babu kɔnɔ pour que a kana an ka temps koron an bolo parce que nafsu min ni an bɛna o jihadi daminɛ a bɛna daminɛ ni fɛn dɔ de ye n'a fɔra ko jihadi nafsi n'a fɔra ko nin ye bana ye nin bana in an kan ka nin de kɛlɛ an b'a kɛ ni mun ye n ko fo fura de ka sɔrɔ a la fura min sɔrɔla jihadi nafsu la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de ye ka i sigi ka sabali ka ala ko suma o kama ala ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam wasbir nafsaka i ni sabali parce que ni filɛ n'a bɛ min a fɔ min ma nafsu ni ye fila ye dɔnnibaw yɛrɛ fɛ yen arabukan yɛrɛ kɔnɔ ani kuranna yɛrɛ kɔnɔ a ruhu wa nafs o ruhu alakira ɲininkara o la kuranna kɔnɔ a ko qul ruhu min amri rabbik k'o ye ala ka koɲa ye ko mais nafsu ye ni min ye ni min n'ale de bɛ negew minɛ ale de bɛ adamaden yamaruya ka ko kɛ wala ka ko diya i ye k'a goya i ye o nafsu n'o de tora ka yakuya ruhu kan a bɛ sira datugu ruhu ɲɛ o la ruhu bɛ kɛ dugumafɛn ye a bɛ to dugumafɛnw kɔnɔ ka sɔrɔ ruhu ye sanfɛfɛn de ye mɛlɛkɛlaman de don ala ka nɔɔrɔ de don min fiyɛlen don adamaden na kabini an fa adama na donc o nafsu kɛlɛli n'a ko ko jihadu nafsi n'ala kira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam donc depuis o don na jihadu nafsi daminɛna sahabaw fɛ sahabaw u selila n'i bɛ seli i b'a sɔrɔ nafsu tɔ bɛ yen i bɛ su i b'a sɔrɔ nafsu tɔ bɛ yen i bɛ hiji i b'a sɔrɔ nafsu tɔ bɛ yen i bɛ zaka i b'a sɔrɔ nafsu tɔ bɛ yen o y'a ye mun de bɛ se ka nafsu yɛrɛ bɛɛ kɛlɛ n'i y'i jija a ma a ka foyi tɛ to yen a ka foyi tɛ to i ka so kɔnɔ o de ye zikrullahi azza wa jalla o de kosɔn ala ye a fɔ kuranna kɔnɔ ala bi zikrillahi tatma'innul qulub donc sahabaw y'a dɔn k'a fɔ o ye jihadi sira ye min na o jihadi sira in bɛɛ y'i sogola a la ni Seydina Ali nana ka na a tariqa laman min na alakira bolo sallallahu alaihi wasallam an y'a fɔ an ka babu tɛmɛnen kɔnɔ k'a di Hasanul Basri ma o y'a di Ma'ruful Karhi ma o y'a di Dawud Tayi ma o y'a di Abibul Ajami ma o y'a di Seri Siqti ma ka na se Sheikh Junaidi ma cɛw cayara o yɔrɔ de la a dɔnna k'a fɔ ja ala ka cɛbaw n'i b'u ɲini i b'u ɲini ala kosuma yɔrɔ de la donc o ala kosumaba ba ninnu olu de kɛra ala kɛra ka tiɲɛtabaw ye dɔnnibaw cɛla parce que maa o maa dɔnniba o dɔnniba i kalanna cogo o cogo n'i tɛ ala kosuma sitana bɛ gɛrɛ i la sitana b'a sen don i ka baara la siga foyi t'a la fɛn min bɛ maa sanuya o de ye ala kosuma ye donc o jihadi sira min minɛna tariqaw bɔra nin sira in de fɛ ka na se Sheikh Abdul Qadiru ma kana se Sheikh Hassan Sazaliyu ma kana se Sanusiyaw ma kana se Khalwatiyaw ma kana se Sheikh Tijani ma radiyallahu anhu an ye dɔɔni fɔ Sheikh Tijani kan radiyallahu anhu Sheikh Tijani min a ka ɲɛnamaya bɛɛ a y'a bɛɛ kɛ dɔɔni ɲini ni ala ɲini de la a ye dɔɔni ɲini a ye kalan kɛ ka ban a ka cɛ tɔw bɛ kalan ɲini ka tila tuma min ale tilala la kabini a si ma balikuya fɔlɔ donc ale ye kalan kɛ o tuma de a wulila ka dɔɔni ɲinini daminɛ parce que kalan kɔfɛ f'i ka wuli ka dɔɔni ɲini de dɔɔni tɛ sɔrɔ kalan kɔnɔ an y'a fɔ an ka kuma caman kɔnɔ ni maa min b'a faamu i b'a jateminɛ i b'a sɔrɔ dɔɔni tɛ sɔrɔ kalan kɔnɔ parce que i bɛ kalanbaaba dɔ ye i b'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ hadisa dɔ ta k'a b'a tafsiru i b'a sɔrɔ a bɛ hadisa turu a kun kan parce que a ka kalan kɔnɔna na dɔnni tɛ yen ni dɔnni tɛ yen dɔrɔn a bɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min bɛ taama dibi la dibila taama ala k'an kisi a ma donc Sheikh Tijani wulila dɔnni ɲini na o de la ka taa dɔnnibaw sɛgɛrɛ dɔnnibaw ye ala dunkɛw de ye o de kosɔn i ka kuma daminɛ na i y'a fɔ ko fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna i y'a ye a ye dɔnni de fɔ yen o la n'i bi
ko dɔni ɲini dɔrɔn i bɛ taa ala kosuma dunkew de ɲininka mɔgɔw b'a fɔ ko hakili jigin ko zikuru ye ko hakili jigin ye tiɲɛ don mais a kan bɛ min ma tigi o de ye ala kosuma dunkew de don ala kosuma dunkew minnu n'u ka ala kosuma y'u permettre ka nafsu étape 6 bɛɛ ko ka jɛ k'a ban ka bɛɛ fa ka bɔ yen ni ala y'o min ɲini an fɛ a ko uqtulu anfusakum inda bari'ikum o dɔnniba ninnu muru t'u bolo dɔnni bɛ fɛn nafsu bɛ kantigɛ ni muru min ye o de ye ala kosuma ye o de ye jihadi ye bon a jihadi tɔ ninnu n'i y'a kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ k'a fɔ limite b'a la a fura limite b'a la limite ti fura min na fewu adamaden na n'i continue n'a fɛ o de ye ala kosuma ye o de kosɔn ala ye martabaw ta ka martaba 10 ta ka tugu ɲɔgɔn kɔ a laban a nana laban a daminɛna al-muslimina wal-muslimat والمؤمنين والمؤمنات والصادقين والصادقات والقانتين إلى آخر الآية أبس آية لما متوماكو والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما donc au titre là-bas أنا دبني على كسمدي هذه السلينية جتمنا على كو إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولا ذكر الله أكبر ko ala kosuma o de ka bon o kɔrɔ ye mun ye o de ka bon parce que jogo dilan min bɛ seli kɔnɔ seli bɛ dɛsɛ o parce que ni jogo kɔgɔra ka se degré dɔ la i bɛ seli a tɛ taa ka sira fɛ i bɛ seli ka seli ka seli a tɛ se ka jogo in yelen ka bɔ yen jogo dun ye fɛn dɔ de ye a bɛ i n'a fɔ kasa kasa de n'i ye dimɔgɔ tugulen ye adamaden kɔ ni kasa t'a kɔ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'a kɔ fɛn timiman dɔ b'a kɔ min ka di dimɔgɔ yɛrɛ ye donc jogo ye o fɛn façon de ye donc ni adamaden n'i kɛra cogo o cogo n'i y'i ko cogo o cogo en tant que fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔ ye i ma o de tigɛ ka bɔ yen a ko abada kasa tɛ bɔ i kɔ ɔ jogo bɛ ten de o de kosɔn i b'a ye mɔgɔ caman bɛ seli ka seli ka seli ka seli u bɛ ban jogo min na yen o jogo in bɛ tila ka segin u ma tuguni ɔ ko mana mina ni kamana guana i ma se ka fura foyi sɔrɔ i jogo la a ko wala dhikrullahi akbar a k'i sɔgɔ ala kosuma na a ko o de ka bon o ni seli ye o de b'a to ni seli dɛsɛra min na ala kosuma de bɛ se o la donc o kama Cheikh Tijani ye o sira minɛ ka dɔnni ɲini o tigiw de bolo ka taa dɔnni diɲɛ kun na ka taa bila a kun laban na a y'a bɛɛ munumunu parce que o waati silamɛya bɛ zone dɔ de kɔnɔ dɔrɔn zone minnu silamɛya b'a kɔnɔ Cheikh Tijani munumununa a bɛɛ la ka taa Algérie ka taa Maroc ka taa Tunisie ka taa Égypte ka taa Maka ka taa Madina ka na Misra Cheikh Tijani ye nin bɛɛ munumunu a waati ye an b'a fɔ silamɛya dɔnni fangaba a dɔnnibabaw o tun bɛ nin waati de kɔnɔ bon o kɔfɛ de Cheikh Tijani nana ka na halwa don Kasra Abi Samoun na a halwa donnen kɔfɛ ni Alakira nana ka na hijabu tigɛ ka bɔ o ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ a sera a seyɔrɔ la parce que Cheikh Tijani kun bɛ a y'a ye ala ye lahidu ta ye jɔyɔrɔ minnu na a ye dɔnniba ninnu bɛɛ da kɔngɔ a ma se ka jɔyɔrɔ in gundo sɔrɔ o si bolo o tuma de a y'i yɛrɛ fara ka bɔ bɛɛ la ni ala b'o min ɲini an fɛ a ko watabattal ilayhi tabtila a ko ni i kamana guanna ka i kamana guan i ka ɲinifɛn sɔrɔ mɔgɔ si bolo o de kosɔn kodɔnbaa dɔw ko ten ko ni i bɛ maa jɛɲɔnya k'i ka maa jɛɲɔnya maa min jogo bi i jogo sama ka taa jogo ɲumanya la a ko n'i ma o sɔrɔ dɔrɔn k'i k'i yɛrɛ kelen jɛɲɔnya donc o Cheikh Tijani a y'a yɛrɛ kelen jɛɲɔnya yɔrɔ jumɛn a taara ka taa sigi a Kasra Abi Samoun na ka tila ka taa kɛ ala kosuma ye k'a kɛ ala kosuma ye k'a kɛ ala kosuma ye donc k'a ye san 3 kɛ halwa la a bɛ ala kosuma dama de la ani alabato la donc a tora o de la Alakira nana ka na hijabu tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o hijabu tigɛ in an kumana o kan k'a fɔ ko Alakira b'i ye ɲɛ ni ɲɛ yaqzatan la manaman n'i sanuyara dɔrɔn i b'a ye mais n'i ma sanuya a bɛ k'i kɔnɔ ko c'est impossible c'est pas impossible an b'a ye hali maa minnu tɛ Alakira ye minnu bɛ barzaku kɔnɔ o dɔw b'i ye ɲɛnama na diɲɛ dugukolo in kan awɔ mais maa min ni i ma se dɔnni niveau la wala i ma sanuya ka se niveau dɔ la a bɛ k'i kɔnɔ a fɛn ninnu c'est impossible or que n'i y'a jateminɛ an ka ɲɛnamaya la c'est possible même an ka caméra min filɛ ka an filmer sisan ni nin image
ne bi boye den bi boye o mɔden bi boye i b'a sɔrɔ image kelen maralen dɔ ye n'i y'a k'a la don min ne ye kuma min fɔ ye a bɛ segin o kelennin de kan adamaden y'i sera ka o kɛ e b'o gɛlɛya Ala bolo cogo di subhanahu wa ta'ala donc o Ala kelen o de ye Cheikh Tijani ni Alakira ɲɛ yira sallallahu alaihi wa sallam ka kɛ yaqzatan la manaman a kɛra ɲa ni ɲa ma kɛ ni sunɔgɔ ye Cheikh Tijani ma sogo parce que n'a tun sogona mɔgɔ dɔ wɛrɛ fana bɛ se ka taa i da ka sunɔgɔ ka wuli ka sogon k'a fɔ Alakira ye tariqa di yan a ko n'o kɛra diinɛ bɛ taa sogon bolo ma Alakira ma sɔn o ma o de kama hali an ka diinɛ kitabu dɔ bɛ yen a bɛ fɔ ma Ibn Ashir Ibn Ashir tigi a sogona ka Alakira ɲininka masala dɔ la mais a ma sɔn ka masala in a ma sɔn ka sogo in jaabi sɛbɛn a ka kitabu nasi kɔnɔ a y'a sɛbɛn sharha de kɔnɔ Allahu Akbar munna a y'a sɛbɛn sharha kɔnɔ parce que nasi kɔnɔ baara bɛ kɛ ni o de ye mais sharha la ni maa min y'a faamu e de bɛ se ka baara kɛ ni a ye o kɔrɔ ye mun ye a ye ɲininkali kɛ mun na don dɔ la a ye Alakira ye sogo na sallallahu alaihi wa sallam o y'a sɔrɔ a kamana gannen don sigirɛti ko mankan kun wililen don ka tabako mankan wuli k'a fɔ ko haramu don mustahabu makruhu don mɔgɔw ye mankan caya la min na ale kɔni kamana ganna komi ale ma nasi jɛlen ye a la nasi jɛlen tɛ yen k'a fɔ ko a haramunen don wala a kɔnnen don o nasi jɛlen ma sɔrɔ min na o kama ale ye khalwa kɛ ale ye istikhara kɛ ni Alakira ye sallallahu alaihi wa sallam Ala ka mɔgɔ sɛbɛ don donc a sunɔgɔlen a ye Alakira ye a ye Alakira ɲininka ma hukmu hadha qala rasul sallallahu alaihi wa sallam haramun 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 siɲɛ saba Alakira ko a ma ko haramu don haramu don haramu don mais a kununen a ma sɔn k'a sɛbɛn a ka kitabu nasi kɔnɔ parce que n'i y'o kɛ mɔgɔw bɛ se ka sogon kɛ diinɛ taabolo ye k'a fɔ diinɛ mɔgɔw bɛ sogon de ka kow kɛ o de kama Ala ma sɛbɛnma si tɛ sɔn ka sogon bila a ka kitabu nasi kɔnɔ o bɛ sogon bila hasiyaw de kɔnɔ wala o b'a bila sharha kɔnɔ pour que n'i bɛ fɛ ka faamuyali développement sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka olu ka hakilila sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka olu ka taabolo de ta ka baara kɛ ni a ye olu y'a faamu tan parce que o ni Alakira kumana tan o ko in bɛ danaya de bolo o danaya min ni a wajibiyalen tɛ i kan Ala ka faamuya di a ma donc o kama Cheikh Tijani ani Alakira ye ɲɔgɔn ye sallallahu alaihi wa sallam Alakira sɔrɔla ka astaghfirullahi dan ka d'a ma ka sɔrɔ ka salatul fati dan ka d'a ma o fila a y'o de d'a ma fɔlɔ a y'o d'a ma ko a ka taa a ka taa sigi nin kan ko a bɛ fatuhuba min ɲini fatuhul kubra min a b'a ɲini o de ye kutubaniyatul uzma min a b'a ɲini a bɛ dayɛlɛ a ye ni nin de ye Allahu Akbar ale Alakira de ka diɲɛ don ka di a ma sallallahu alaihi wa sallam donc o kɛra min na Cheikh Tijani taara o yɔrɔ la an bɛ hakili jigin kɛ k'a fɔ Cheikh Tijani ye hadisa caman kalan a bɛ hadisa dɔn Cheikh Tijani bɛ fiqhu dɔn Cheikh Tijani ye Ala ɲɛsiranya jɔn ye ni maa min ni o ye o mɔgɔ ye ni o ko ko n ye Alakira ye yaqzatan la manaman a tɛ sɔn ka o ka kɛ nkalon ye cogoya si parce que munna Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fi an-nar a ko ni maa min ye nkalon tigɛ ni Alakira kan i k'i tugu a ko i k'i sigiyɔrɔ labɛn janɛmɛ kɔnɔ k'a fɔ ko i place bɛ janɛmɛ kɔnɔ Alakira Cheikh Tijani bɛ o dɔn donc o kama Cheikh Tijani tɛna sɔn k'a fɔ Alakira ye wurudi di ale ma ɲɛ ni ɲɛ k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye o b'a yira k'a fɔ k'a ye nkalon da Alakira la sallallahu alaihi wa sallam n'o fana tun ye hali nkalon ye ka na se an ma bi an tun na dɔnnibaa sɔrɔ min b'a fɔ a Cheikh Tijani ye min fɔ n ye a ma sabati tiɲɛ tɛ o dɔnnibaa ma sɔrɔ dugukolo kan abada kabini Cheikh Tijani ye tariqa fɔ a san 200 ni kɔ ye nin ye Ala ka faamuya di a ma donc o la ilaha astaghfirullah ni salatul fati min dilen a ma siɲɛ 100 lazimu sɔgɔma ani wula a kun b'o o min kɛ a taara sigi n'o de ye a selen fas ko dɔnnibaa fɔlɔfɔlɔ min taara parce que Cheikh Tijani ka kalannen kɔrɔbalenw bɛɛ ye dɔnnibaaw de ye fo mɔgɔw k'a faamu o de la an bɛ segin nin kuma in kan a bɛ fɔ maa o maa ma shehu n'i ka shehuya sabatira n'i ma se ka kalanba kelen kɛ i ka kalanden ye a ko i ka shehuya tɛ tiɲɛ ye n'a fɔra kalanba simple tɛ dɛ mɔgɔ min ye silamɛya dɔnni kalanw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ye fiqhu dɔn
aye balaga don aye mantiqu don aye arudu don aye qur'ana tafsiru don aye nahwu don aye sarfu don aye nin bɛɛ fara ka tila ka hakɛ hadisa dɔn aye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ma se ka o dɔnni b'a convaincre ka o kɛ i ka kalanden ye dɔrɔn a ko e ka sheikhuya tɛ tiɲɛ ye. Allahu akbar. donc o de kama n'i ye Cheikh Tidiane lajɛ radiyallahu anhu a ka kalanden fɔlɔfɔlɔ bɛɛ ye dɔnniba selenw de ye phase kɔnɔ. Allahu akbar. Ali Harazim b'a la Cheikh Muhammadul Arabi Sa'ihu b'a la Cheikh Muhammadul Misri b'a la Cheikh Tahir ninnu b'a la ninnu bɛɛ tun ye dɔnnibaa de ye u ka sigiyɔrɔ la Cheikh Ali Tamasani olu bɛɛ tun ye dɔnnibaabaw de ye minnu sigilen don u ka sigidaw la u ɲɔgɔn kun tɛ yen pewu mais olu de taara ka taa bay'a kɛ Cheikh Tidiane ye k'a ka wurudi minɛ ka k'a ka kalanden ye. Allahu akbar. donc o kɛlen min na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu a nana tuma min ka se kalanden dɔ nana karamɔgɔ dɔ nana ko Cheikh Tidiane ko nana ko ala kɛra ye n nana n ka sama minɛ bi to a ko ne kɔni ma na dɔ wɛrɛ ye tamaro ni kitabu kɔ a ko ayi ko ne ka sama t'o ye a ko i mɔkɛ ye min d'i ma ye n nana o de minɛ. Allahu akbar. Cheikh Tidiane ka wurdi mina ba tilankɛ bɛɛ nana a yɛrɛ ma de ka na wurdi minɛ o de la Cheikh Tidiane ma deli don kelen ka sigi k'a fɔ ko a bɛ wajulu kɛnɛ sigi k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw convaincre a ye na don tariqa la parce que a ye mun fɔ a ko sa'iqu sa'adati yasuqu unasan li hadhihi al-hadra wa sarifu al-ilahi yasrifu anha a ko kunnadiya gɛngɛnbere bi ala yɛrɛ de bolo a bɛ maa gɛngɛn ka don nin taasira in na maa min ka kunnadiya sabatira a ko ni maa min gɛnna ka bɔ a la a ko o fana ye ala ka gɛnni de ye ka bɔ a la wajibi tɛ parce que adamaden ala k'an bɛn sababa ma ala ti mɔgɔ bɛɛ sira yira mɔgɔ bɛɛ la a ka di maa min a ka d'a ye a ka maa min kana a b'o de kana ala k'an bɛn sababa ma donc o tariqa dilen Cheikh Tidiane ma Cheikh Tidiane nan'i sigi ni a ye n'o tariqa sunturulen don an y'a f'i ye cogo min astaghfirullah kan salatu ala nabi kan san 4 kɔfɛ ala kɛra sɔrɔla ka na la ilaha illallah fara kan donc o la ilaha illallah faralen a kan sisan o la a dafara a kɛra jɔsen 3 ye o jɔsen 3 in o de ye alifu ni sadu ni lamu ye a bɛ fɔ o de ma aslu o aslu astaghfirullah o bɛ daminɛ ni alifu ye salatu ala nabi bɛ daminɛ ni sadu ye la ilaha illallah bɛ daminɛ ni la ye aslun donc o b'a yira k'a fɔ ni maa o maa y'i cɛsiri nin na i bɛ se diinɛ lasali ma i bɛ se diinɛ gundo ma i bɛ se a kisɛ ma parce que diinɛ kisɛ a n'a gundo a sɔrɔli maa caman bɛ sariya labato u ma se diinɛ kisɛ n'a gundo ma ala k'an bɛn sababa ma donc o Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tumana min na ni tariqa dira a ma ka na dɔ fara a ka martabaw kan dɔɔni dɔɔni dɔnnibaw bɛ na walijuw bɛ na u bɛna bay'a k'a ye u bɛna bay'a k'a ye a nana se degré dɔ la n'i ye denw fara ɲɔgɔn kan n'i ye maaw fara ɲɔgɔn kan f'i ka lamɔni sira dɔ yira u la f'i k'i ka lamɔni méthode yira u la i n'a fɔ kiraw ala ye lamɔni méthode dɔ de yira kiraw la wali kulli minkum ja'alna lahu shir'atan wa minhaja a ko kira o kira an ye sariya taabolo d'i ma ka tila ka sariya pratiquer taabolo d'i ma o de ye manhaju ye o Cheikh Tidiane ka manhaju a sunturulen don fɛn dama dama kan a manhaju min don lazimu ani wazifa ani juma hadra lazimu o bɛ kɛ sɔgɔma ani wula n'o ye astaghfirullah siɲɛ 100 sɔli siɲɛ 100 ala kira kan ni salatul fati ye n'i bɛ se o la n'i tɛ se o la i bɛ se ka sɔli wɛrɛ kɛ fɔlɔ yanni i ka se salatul fati la mais n'i sera salatul fati la Tijani ka a tɛ bɛn i ka sɔli wɛrɛ kɛ ni i ka lazimu na ni salatul fati tɛ a tɛ bɛn pewu donc a sabanan o ye la ilaha illallah ye o bɛ kɛ sɔgɔma ani wula o sɔgɔma ani wula fana dalu min b'a la o bɛ kuranɛ de kɔnɔ ala de ko wasabbihuhu bukratan wa asilan a ye ala subhanallahi fɔ sɔgɔma ani wula donc sɔgɔma ani wula o jate fana sɔrɔla donc jate min b'a la ne ye 100 ye o 100 in fana o fana jate sɔrɔla ala kira bolo sallallahu alaihi wasallam kira ko innahu la yughanu alayya fa astaghfirullah fil yawmi 70 marra aw 100 marra a ko ale dusukun nɔgɔ bɛ d'a kan n'a fɔra nɔgɔ min don k'a fɔ ko filankafoya nɔgɔ wala jurumu nɔgɔ don o tɛ
mutation nɔgɔ de don ka bɔ hadara dɔ la ka bɔ Ala ka hadara dɔ la ka taa Ala ka hadara dɔ la i b'a sɔrɔ i bɔra dugu min na yen i sera dugu min na yen o dugu fila complexité o de y'a ye o dugu fila développement bɛ ɲɔgɔn ɲɛ cogo min i b'a sɔrɔ i ka kodɔn fana bɛ avancer o cogoya de la donc alakira kun bɛ bɔ Ala ka hadara dɔ kɔnɔ ka taa hadara dɔ kɔnɔ donc a bɛ taa hadara kura min kɔnɔ i b'a sɔrɔ hadara kɔrɔ in koɲɛw datugulen don a disi kan o la jagoya a bɛ astagfirulahi fɔ ale tun bɛ astagfirulahi fɔ o de kama a ko ale yɛrɛ bɛ astagfirulahi fɔ tile kɔnɔ siɲɛ 70 wala siɲɛ 100 donc jate sɔrɔla donc sɔgɔma sɔrɔla wulafɛ sɔrɔla wazifa fɛn an b'a kɛ astagfirulahi lazim alazi fatiha kɔfɛ siɲɛ 30 salatul fatih siɲɛ 50 la ilaha illallah siɲɛ 100 jawharatul kamali siɲɛ 12 wala 11 bon o yɔrɔ la f'an k'an da don a la pour que faamuyalikɛbaw bɛ se ka faamuyali kɛ parce que a kɛra anhu don min alakira bɛ wazifa d'a ma tiɲɛ don a y'a d'a ma siɲɛ jawharatul kamali ye 11 ye Allahu akbar mais jawharatul kamali 11 dilen Cheikh Tijani ma a kɛra 12 ye cogo di an ye min ye kitabuw kɔnɔ an ye min mɛn dɔnnibaw da la k'a fɔ Cheikh Tijani radiyallahu anhu a nana wazifa la don dɔ la a nana retard la a bɛna don zawiya kɔnɔ tuma min o y'a sɔrɔ wazifa sera jawharatul kamali 11 ma ka ban bon mukadamu y'a natɔ ye komi i b'a dɔn wazifa laada ye min ye wala wazifa hukumu ye min ye i n'a fɔ seli fana hukumu de b'a la n'i nana bɛn ni alimami ye ruku'u la n'a ka di alimami ye a bɛ se k'a ka ruku'u minɛ f'i ka don a nɔfɛ seli la ka ruku'u minɛ a bɛ sɔrɔ ka wuli awɔ hali n'a ka d'a ye a bɛ se ka miniti 1 kɛ ruku'u la mɔgɔ dɔ kama o bɛɛ dagalen don alimami ye awɔ donc alimami bɛ se ka mɔgɔ makɔnɔ seli la ruku'u la fo a tigi ka seli daminɛ par exemple wala a tigi ka araka in sɔrɔ parce que n'i ye ruku'u raka sɔrɔ dɔrɔn i ye seli sɔrɔ i ye seli o raka 1 in sɔrɔ mais n'i ma ruku'u sɔrɔ dɔrɔn i ma seli sɔrɔ i ma raka sɔrɔ donc o kama mukadam min tun bɛ ka wazifa diriger o y'a ye Cheikh Tijani donna da fɛ o y'a sɔrɔ olu ye 11 daminɛ bon a nana sigi k'a ka ŋaniyaw siri k'a ka fɛngɛ kalan u fɛ o y'a sɔrɔ u bɛna 11 in banna donc a ye 1 fara a kan a y'a tɛgɛ kɔrɔta ni o ye ka jawharatul kamali 1 fara a kan a kɛra 12 ye donc o 12 o kɛra min na Cheikh Tijani Cheikh Tijani yɛrɛ tilala ka wazifa sarali la tuma min n'u ye salamu bila n'a b'a fɔ k'u ye wazifa salamu bila tuma min ale fana y'a ka salamu bila tuma min a y'u ɲininka ko sala nin ye mun ko kura ye mukadamu ko an y'a kɛ nin de kama a ko désormais a y'a kɛ ten o de kosɔn n'i taara Fas Cheikh Tijani ka zawiya la jawharatul kamali b'i kɛ 12 i bɛ taa Araba Cheikh Ali Muhammadul Arabi Sa'ihu ka zawiya la jawharatul kamali bɛ kɛ 12 i bɛ taa Ali Tamasani ka zawiya la Algérie jawharatul kamali bɛ kɛ 12 Cheikh Tijani ka khalifa 1 de tun bɛ yen min an b'a fɔ a ma ko Cheikh Tahir o Cheikh Tahir ale de ko parce que mɔgɔ o mɔgɔ y'a kuma mɛn Cheikh Tijani ka khalifaw la min sera ka na a fɛ yen ka na lahidu kuraya o 12 in kan olu nana minnu ma se dɔw y'u ta yɛlɛmɛ ni maa min ye a lase u ma o ka seereya ye donc caman ta yɛlɛmɛna ten ale 1 pewu ale ko ale tɛna yɛlɛmɛ pewu f'ale yɛrɛ ni Cheikh Tijani ɲɛ ka ɲɔgɔn ye a ka o 1 min farala kan ye a ka o izinu ta Cheikh Tijani ma Ala ka latigɛw kɔnɔ ale ni Cheikh Tijani ma ɲɔgɔn ye Cheikh Tijani fatura k'a sɔrɔ ale ni Cheikh ale ko ko i b'a sɔrɔ Ala y'a latigɛ tan de ale ka to nin de kan donc ale fana tora o de kan donc ale ye wurudi di maa o maa ma a dira 11 de 11 ni 12 a bɛɛ ye Cheikh Tijani 1 ka tariqa in de ye fɛn ma fara a kan fɛn ma bɔ a la o Cheikh Tijani yɛrɛ ye min kɛ 12 la a si kɔnɔ a m'o kɛ 11 na awɔ 11 kɛra san damadamani ni nana don a la dɔrɔn a kɛra 12 ye Cheikh Tijani y'a ka ɲɛnamaya tɔ bɛɛ kɛ a bɛ 12 1 de kɛ n'i taara Fas bi i bɛ taa sɔrɔ Cheikh Tijani ka zawiya o zawiya bɛ Maroc a bɛɛ bɛ 12 de kɛ Ala k'an bɛn sababu ma donc o jawharatul kamali o wazifa in o bɛ kɛ sɔgɔma n'a ka di ye a bɛ kɛ wula fɛ n'a ka di ye ale jagoyalen don tile kɔnɔ siɲɛ 1
n'a ka di i b'a kɛ fitiri kɔfɛ n'a ka di i b'a kɛ fajiri kɔfɛ mais il est préférable parce que anw ka cheikhu ye min préféré ka di an ma o de ye fitiri kɔfɛ ye o de kosɔn anw ka zawiya u bɛɛ b'a kɛ fitiri kɔfɛ de mais Cheikh Tidiane fɛ yen face u b'a kɛ siɲɛ 2 u b'a kɛ sɔgɔma u b'a kɛ wula fɛ parce que yen bɛɛ bɛn yɔrɔ de ye bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen o kosɔn sɔgɔma u bɛ wazifa kɛ wula fɛ u bɛ wazifa kɛ zawiya dɔw fana b'a kɛ mais anw ka sira kan ka bɔ Cheikh Ibrahima na ka na anw b'a kɛ 12 in anw b'a kɛ fana fitiri kɔfɛ de donc o fitiri kɔfɛ in dalilu bi anw bolo a la dalilu b'a bolo o dalilu ye mun ye a y'a kɛrɛnkɛrɛnna min kama parce que a fɔra k'a ka kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 1 mais munna olu ye fitiri choisi fitiri kɔfɛ choisi parce que a yera tarikhu kɔnɔ k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam n'a kun ye fitiri seli a ka misiri kɔnɔ a kun bɛ bɔ a ka misiri kɔnɔ ka taa sigi kɛnɛ dɔ kan o kɛnɛ in ni a ka misiri cɛ a b'i n'a fɔ kilo 2 ɲɔgɔn a kelen bɛ t'i sigi yen fo seli waati ka se a bɛ sɔrɔ ka na a ka misiri kɔnɔ donc dɔnnibaaw ko mun na alakira kun b'o kɛ a kun bɛ taa mun kɛ a kun bɛ taa min kɛ ko n'a sɔrɔ a bɛ taa fɛn o fɛn kɛ o b'a yira k'a fɔ o waati in ye waati barikaman ye donc wazifatigiw y'u ka wazifa caman y'u ka wazifa kɛ fitiri kɔfɛ ka dan o sababuya kan o de kosɔn hali n'i taara Maka o misiri kelen n'i taara Madina u b'a fɔ o misiri kelen ma ko duwawu jaabi misiri duwawu jaabi misiri ni mɔgɔw ye fitiri seli alakira ka misiri la dɔrɔn u bɛ taa o duwawu jaabi misiri in na ka t'u sigi yen ka rakan 2 seli ka Ala deli donc wazifa o ye tile kɔnɔ siɲɛ 1 fitiri kɔfɛ wala fajiri kɔfɛ fitiri kɔfɛ o de ye anw ka taabolo ye an ka cheikhu y'o de yira an na Ala ka faamuyali d'an ma a sabanan o ye juma hadara ye o bɛ kɛ juma lagasara ani fitiri ni ɲɔgɔn cɛ ni juma selila ni lagasara selila yanni fitiri ka se ça dépend aw b'a kɛ temps min kɔnɔ dɔw b'a kɛ 40 minutes dɔw b'a kɛ 1 heure de temps dɔw yɛrɛ b'a kɛ 1 heure 30 kɔnɔ u b'a kɛ fo ka taa gun fitiri la o de y'a sariya ye fo ka taa gun fitiri la donc nin saba in ni nin farala ɲɔgɔn kan nin de ye tijaniya ye a bɛ minɛ ni charti minnu ye an bɛna don o de kɔnɔ sisan n'o ye charti 23 o ye charti ninnu tilannen don tilayɔrɔ dama surutu kamali b'a la surutu siha b'a la fɛn min ye surutu kamaliw ye mɔgɔ caman tɛ o de dɔn o de ye 20 tɔn ye mais charti siha an bɛ se k'a fɔ charti siha fana o fana tilannen don tilayɔrɔ 2 charti siha min n'a bɛ kɛnɛya i ka don tijaniya kɔnɔ ani charti siha min n'a bɛ kɛnɛya i ka tijaniya kɛnɛya k'i to a kɔnɔ o charti fana ye o groupe 2 ye charti siha min bɛ kɛnɛya pour que i ka don i ka don a kɔnɔ o y'i ka silamɛya ye fɔlɔ f'i ka kɛ silamɛ ye sinon n'i ma kɛ silamɛ i tɛ se ka kɛ tijanika ye mɔgɔ o mɔgɔ ma silamɛya sariyaw bɛɛ labato a tɛ se ka fɔ o tigi ma tijanika tijanika kan ka silamɛya sariya labato o ye kelen ye balikuya bi a la f'a tigi ka se balikuya ma o de ka kan o de ɲininen don surutu sihaw la hakilitigiya b'a la a tɛ se ka di maa min hakili tiɲɛnen don ma o de kɔrɔ ye a tɛ se ka di fatɔ ma i y'a faamu donc o charti ninnu olu bɛ kɛ yanni i ka don a la bon n'i bɛ don a la sisan o fana chartiw bɛ yen n'i bɛ don a la o fana charti siha bɛ yen n'i bɛ don a la o charti ye mun ye i ka taa minɛ mɔgɔ bolo i bɛ taa minɛ mɔgɔ min bolo o k'a sɔrɔ diɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ o tigi fana bolo k'a fɔ k'o tigi ye kalanden kɔrɔba ye dɔrɔn a mɛnna wurudi la ale fana b'a fɔ ko n ye wurudi di mɔgɔ wɛrɛ ma ko wurudi tɛ ten tijaniya wurudi tɛ ten tijaniya wurudi bɛ di maa de b'a di maa min ni diɲɛ dira o fana ma o de kosɔn a bɛ fɔ mukadamu donc a bɛ daminɛ mukadamiya de la donc o mukadamu i b'a sɔrɔ a fana ye diɲɛ minɛ dɔ de la o fana y'a minɛ dɔ de la fo ka taa se Cheikh Tijani ma fo ka taa se alakira ma sallallahu alaihi wasallam n'o tigi ka izinu kɛnɛyalen tɛ ka taa se alakira ma dɔrɔn a tɛ bɛn o tigi fana ka wuridi di mɔgɔ ma donc o y'a charti ye charti minnu b'a kɛnɛya k'a fɔ o y'i don to ye bon n'i donna sisan charti min n'i y'a tiɲɛ a b'i n'a fɔ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ labɔ o ye charti 3 ye o fana ye charti 3 ye o charti 3 n'i y'a minɛ k'a fɔ i y'a minɛ a minɛyɔrɔ kɛnɛyara sisan o chartiw dafara sisan n'i y'a minɛ a tɛ bila ayi k'a fɔ n y'a minɛ bi sini n sɛgɛnna n y'a bila o tɛ tijaniya la maa o maa y'o kɛ i yɛrɛ mago sa Ala k'an kisi a ma
ya fam ni ya mina wurdi tasra ka cha ay tijaniya fiye chugo min qadriya bite sajaliya biye sazlimatiya biye naqshbandiya biye o be tasra munun dira ala kira yɛrɛ kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ kuna tasra kunfɛ tasra o tɛ de a dira ni ala kira ka diɲɛ yɛrɛ de sallallahu alaihi wasallam donc o tasra kelen ti minɛ ka fara tijaniya kan ayi o tɛ bɛn cogoya si a jɛlen no mais a tɛ minɛ ka fara tijaniya kan a tɛ minɛ ka fara kan n'a b'i bolo fana i b'a bila fɔlɔ de i b'i walaka ka bɔ a la fɔlɔ ka sɔrɔ ka tijaniya minɛ mais a ma fɔ ko wurdi minnu b'i bolo n'i bɛ garisɛgɛ ɲini kɛ n'a ye olu ko tɛ i bɛ wurdi minnu kɛ k'i yɛrɛ tanga n'a ye olu ko tɛ i bɛ wurdi minnu kɛ ka se ka den sɔrɔ wala ka nafolo sɔrɔ olu wurdiw ko tɛ wurdi min bɛ maa se ala ma ni min minɛna izinu na ka taa se ala kira ma sallallahu alaihi wasallam o dɔ ti minɛ ka fara tijaniya kan tijaniya fana ti fara o kan a sabanan ye mun ye n'i y'a minɛ i ti taa waliju si barika ɲini i ti taa waliju si barika ɲini n'a fɔra barika ɲini a ma fɔ i tɛ dugawu k'a ye a ma fɔ i tɛ taa foli k'a la a ma fɔ i tɛ taa ziyara k'a la mais ziyara bɛ kɛ ni ŋaniya de ye ziyara bɛ kɛ ni ŋaniya min ye o de ye biniyatil madadi k'a fɔ ko n bɛ taa nin waliju in fɛ yen ka taa ala wele a kama ala ka nin ko in kɛ n ye a ko ni tijanika y'o kɛ dɔrɔn i ka wurdi tiɲɛna Allahu akbar n'a sɔrɔ hali i ka sariti tɔ ninnu bɛɛ dafalen don i ka wurdi tiɲɛna donc o kɛkun tɛ parce que mɔgɔ dɔw ma o yɔrɔ faamu dɔw hakili la ko sɛkusiyani ye a yɛrɛ bɔ dɔnnibaa tɔw cɛ la k'a yɛrɛ kɛ a damana mɔgɔ ye la lamɔ de don i b'a dɔn kalanyɔrɔ bɛɛ n'a sariti don dɔnnibaa bɛɛ n'a ka sariti don parce que fɛn dira ma cogo min a bɛ fɛ a denw ka lamɔ ka se cogo min fɛn min b'u ka lamɔ tiɲɛ a bɛ o de bali den o den mɔgɔ b'a fɔ i den ma kana taa dumuni kɛ karisa ka so kana taa dumuni kɛ karisa ka so est ce que karisa koɲa de don karisa juguya don wa ayi den in de lamɔtɔ don sɛkusiyani y'a kɛ o de kama mais mɔgɔ minnu hakili la ko sɛkusiyani y'a kɛ i n'a fɔ dɔnnibaa tɔw juguya de kama ayi o tɛ o m'a faamu et puis fɛn kelen de don sɛkusiyani de ye waliju bɛɛ kuntigi a ko ten ale yɛrɛ de y'a fɔ a bɛ ifadatul ahmadiya kɔnɔ a ko ale ka walijuya o dira ma kabini adama bɛ ji ni bɔgɔ cɛ kuntu waliyan aliman bi wilayati wa adam bayna al-ma'i wa tin o ye kelen ye a tilala k'a fɔ kullu shuyukh akhadhu anni fil ghaibi a ko sheikhu bɛɛ ye a minɛ ale de bolo gundo kɔnɔ donc o sɛkusiyani n'o kɛra i ka sheikhu ye a b'i n'a fɔ ni i fa kɛra masakɛ ye dugu min na n'i fa kɛra masakɛ ye dugu min na est ce que o dugu a bɛ bɛn e ka taa yaala o dugu bɔlɔn fɛ ka delili kɛ o kɔrɔ t'a ye ko i tigɛlen don dugumaw la o la parce que e titiri de kama don i fa titiri de kama don o sɛkusiyani titiri min b'a la waliju tɔw cɛ la a ti bɛn waliju kalanden ye ale ka kalanden ye ka taa delili kɛ waliju wɛrɛ ka da la k'i bɛ fɛn ɲini fɛn t'a bolo a bɛ min d'i ma min ma bɔ ale sɛkusiyani yɔrɔ la yashrabu waliyun wala yasqi illa min bahrina sɛkusiyani ko ten a ko waliju si t'a ka walijuya ji min f'a ka kɛ olu ka ba de kɔnɔ donc n'a sɔrɔ e bɛ taa ji min ɲini karisa bolo o ji baji bi aw de ka so i fa de ta don e bɛ taa cɛ jɔn ka jifilen faji deli donc o de kama don o cadre de kama don sɛkusiyani ko ni maa o maa taara delili kɛ waliju wɛrɛ fɛ yen ka madadu ɲini a fɛ a k'i ka wurudi tiɲɛna a kɛra ka so kuma kuncɛ la a kɛra k'a to sɛkusiyani ka kalanden kelen bɛ yen o tun ye Mulayi Idris mɔden ye Fas Mulayi Idris Mulayi Idris u b'a fɔ ale min ye Fasi sigi ale ye waliju ye kutubu 7 de bɔra a bɔnsɔn na Mulayi Idris donc ni mɔden ye tijaniya minɛ don min nin sariti dira ala kira fɛ a k'a fɔ kira y'a fɔ sɛkusiyani ye sɛkusiyani y'a fɔ kalandenw ye sɛkusiyani y'a fɔ kalandenw o y'a sɔrɔ n'ale bɛ taa ka fɛlɛkɛliw la n'a tɛmɛna mɔkɛw kaburu la a bɛ jigin ka bɔ a ka so kan a b'u zuura a bɛ tɛmɛ mais nin don a ma taa a tɛmɛna a m'u fo a ma jigin ka bɔ so kan yɛrɛ a tɛmɛna a m'u fo a segintɔ a ser'u ka niveau la k'a bɛna tɛmɛ dɔrɔn a ka so sen 4 bɛɛ coronna dugukolo jalan na a yɛrɛ kamana ganna a y'i miiri a ko n'i ye nin ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ nin y'a mɔkɛw ka tasirifu baara de ye a ko o yɔrɔ la a y'i kanto a y'i a fɔ bi yaqinin sadiq a ko u ma n'aw man ka so sen bila
mbita fo Sheikh Tijani abaw beka waljuya bo shawla o yoro bela so senani be bora atara kata Allah kale Sheikh Tijani ko ciedo ngo kana tu barka nyini ma fa ku dogoya Sheikh Tijani ko ma ye walju kelen dogoya ye jian walju be dogoya Allahu akbar mais kata barka nyini a fait ça fait deux une fla au defensia kelen donc on est charte sabaye charte sabami i donner quoi fa la même c'est qui gagne ka bo ala a charte to ye surutu kamalu ye o de ita ke ni seljite ji seljitate bon ni ji seljita masoro ta mamu bi se ka ake ika wurdi kofe comme obi ben sel la chogomi o kofe ni ba ke a nyinine no iki sigi yoro sanumana iki sigi seli sigi chogola ni ba ke ika ke kasoro ibi ka lafzu nufo iklo ba me doni ere ba me ni b'a kɛ ka tashi a lafzu kɔrɔ la ni b'a kɛ n'o y'a sɔrɔ i b'a kɔrɔ dɔn mais ni ta hali ni ta kɔrɔ dɔn i k'a kɛ n'i b'a kalan i k'a kalan k'a sɔrɔ i tulo bɛ k'a mɛn dɔɔni dɔɔni i y'a faamu nin ye surutu kamalu ye a surutu kamalu de bɛ taa 20 in tɔ kɔnɔna na fo ka taa se a laban na ala k'an bɛn sababu ma waati y'an ta tigɛ ma donc an b'a fɔ rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربك إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين أمي شيخ عمر جرادت موبو أمبا فوغا بركة داكا ولن ماندون أبورا برومي كناين ولي دون مغاودي nous donna doni badingo kono amano ko miniti bisaba be dogoyana miniti binanu be dogoyana o kum konna na anga tijania walanda flana jemgan flana be joya ni ala ma nga joya irana dogo kun were semaine were ani ustaz mobo jara anabe na nyogon soro tuguni tijana walanda freno ko jugun ame tijana shegu bela jenefo al ustaz al Hussein Jakte radio unité fo ka taa se tijaniya shegu chama mabu bɛɛ fo k'u bɛɛ barikada an bɛ kutubu ni waliju bɛɛ lajɛlen fo an ka usazubaw 11 12 an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin bɛ dansigi kɛ an ka bi tijaniya walanda tago filanan na maa min jɛmukan labɛn ka se aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ de kun don Abdul Aziz Muhammad Dumbiya Amadu Dumbiya denkɛ an bɛ ala deli ala ka barika don ani cɛkɔrɔba ɲuman si la an bɛ ala deli ala ka labanko ɲuman d'a ma ala ka jamana kolosuma samiya kuncɛko cogo ɲuman ala ka d'a ma ala ka sumaw ɲa inshallah haza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين